alamusa ye mɛ kalo tile fɔlɔ san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Bi mɛ kalo tile fɔlɔ ni o ye baarakɛlaw tɔgɔla don ye o hukumu de kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔfɛ kunu arabadon avril kalo tile 30 san 2025 kɔnɔna na ministre olu bɔla k'u ka ladala ɲɔgɔn kɛ Kuluba palais kɔnɔna na ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye général d'armée Asimi Goita. U ka kuma kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni kumana baarakuraw nataw olu ka ani u kan ka baara minnu sigi sen kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni jogila fasoko la u tilala tuguni ka kuma olu ka kow kan ale ni maakɔrɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni tala retraite la olu ka prise en charge kan ka kɛ cogo minnu na u bɔla ka kuma kɛ olu bɛɛ lajɛlen kan ani a ɲɔgɔnna caman. Alisa an bɛ to an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na kabi an ka camancɛ fanga ale yɛrɛ kɔni ɲɛma sigila fanga la général d'armée Asimi Goita a bɔla ka wuli ka jɔ caman ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan. O hukumu de kɔnɔna la fɛn min yɛrɛ kɔni conseil spécial Agibu Dambɛlɛ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ ba kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔna na ka taa samɛkaw olu fɛ yen nɔ ka taa jibondon dɔ ka ale yɛrɛ kɔni dayɛlɛ samɛ ale marabolo la a yirala k'a fɔ kabi an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita a yɛrɛ kɔni bɛ fanga la a bɔla ka jibondon 423 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ de kɔni sigi min yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye ni marabolo damadɔ ninnu ma samɛkaw u yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka nin wuli ka jɔ in na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ jiko gɛlɛya yɛrɛ de baden kun bɛ u kan surtout u ka musolakaw u y'a yira k'a fɔ kabi sɔgɔmada fɛ n'u yɛrɛ kɔni bɛ wuli kabi 6 heures k'u yɛrɛ kɔni bɛ jita daminɛ la fo ka taa se 16 heures u yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma ni yɛrɛ kɔni ko in kɛla nisɔndiya ale ni ɲagaliba ye u ma u bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma a ka nin wuli ka jɔ in na. Première session de la commission mixte Mali-Guinée ale baaraw yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ daminɛna an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Mali ale ni Guinée Conakry olu b'a la ka wuli ka jɔ ko o sigi sen kan ka bolodi ɲɔgɔnmaw yɛrɛ kɔni kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye o bɛ se ka sinsin ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni taji ye o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ o hukumu de kɔnɔna na ka sanga ni AES jɛkulu Mali Burkina ani Niger olu ka bolodi ɲɔgɔnma ye a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunu arabadon avril kalo tile 30 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni citerne den 40 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni donna ni taji ye Gawo ale marabolo kɔnɔna na o hukumu de la u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ɲamɛ ale yɛrɛ kɔni lakanatigilama ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka citerne ka escorter kana fɔ labezanga a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka citerne ninnu yɛrɛ kɔni escorter fo kana se Gawo marabolo kɔnɔna na an ka lakanatigilamaw u ka nin yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ min ye o de walasa fɛn min ye taji ye o sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ Gawo marabolo ale kɔnɔna na ani an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sannikɛlaw ye u bɛ se ka taji ka o sɔrɔ nɔgɔya la fɛnɛ. MDT ni olu ka baara bɛnnen don kɔrɔmugu ko kunkan ko ma a yirala k'a fɔ CMDT ɲɛmaaba ale bɔla ka maa dɔ bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu minnu ni olu fɛnɛ ka baara bɛnnen don kɔriko kunkan ko ma ni u bɛ fɛ ka kɔri ko o yɛrɛ kɔni don dala ni an ka jamana ye o hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ u bɔla ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ ka tila ka prise de contact yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kunba ye min ye sa o de walasa u bɛ se ka kɔrɔmugu ka yɛlɛmali caman ko o don a la fɛn min yɛrɛ kɔni jamana caman olu bɛ se ka an ka jamana ale kɔrɔmugu bayɛlɛma sɔrɔ cogoya min na kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun debayalen don kosɛbɛ ani ka lasigiden min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Allemagne jamana na Mali lasigiden min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Allemagne jamana na ani a ka maaw olu bɛɛ kun bɛ nin kɛnɛ in kan. An bɛ taa senukaw olu fɛ yen nɔ avril kalo tile 20 ka don avril kalo tile 21 na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye senu ale commissariat de police ma o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmaa Amidu Jakite ale ni a ka danga olu bɔla ka wuli ka jɔba kɛ ka u tigɛ da maa 4 ɲɔgɔn kɔ kan o y'a yira k'a fɔ u bɔla ka maa 4 ninnu ko olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ senu ale ni Yirimajɔ furancɛ la o y'a yira k'a fɔ sikana o de kɛlen don ni maa 4 ninnu na ka sababuya kɛ maa min yɛrɛ kɔni ye sikana yɛrɛ kɔni k'u la sa o y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ bagan na ninnu bolo a bɛ wagati damadɔ bɔ senu y'a
fa o yɛrɛ kɔni fɛ o okum de kɔnɔna na mami yɛrɛ kɔni bɔla ka sigana k'u la a y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ Buguni ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni ale yɛrɛ kɔni alimami dɔ a ka kuma kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ a ka bagan dɔw tununa ko o ye tamasiyɛn minnu fɔ ale yɛrɛ kɔni ka jateminɛw na ale bɔla ka o tamasiyɛn nin bagan ko fɔta ninnu na o okum de kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni wulila ka se senu ale lakana tigilamɔgɔw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni manani ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan senu commissariat de police ɲɛma Amidu Jakite a y'a yira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye u ka u hakili sigi u ka ɲamadali o yɛrɛ kɔni kɛ n'u u sigala maa o maa la u ka wuli joona ka u ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ o la cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw kɔnɔna na. An bɛ taa banabakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye banaba ale marabolo ma ye san o san olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka musolakaw ale ni u ka cɛlakaw fara ɲɔgɔn kan ka u ka kɔɲɔ kɛ o hokumu de kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bolo dalen don ka bɛn mɛ kalo tile 15 ma san 2025 waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye banabakaw ye u yɛrɛ kɔni caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ ka tila ka u ka kɔɲɔ yɛrɛ kɔni kɛ nisɔndiya ale ni ɲagali kɔnɔna na an bɛ Ala deli Ala ka mɛ kalo tile 15 yirana ka furu ka kɛ furu siman ye. Sojo kɛmɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fana bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan Ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya. Ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso kunu arabadon avril kalo tile 30 san 2025 kɔnɔna na kabi sɔgɔmada fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina fan 14 bɛɛ lajɛlen u ka jamana kɔnɔdenw bɔla i n'a fɔ fɛn wɛrɛ ka taa u ka jamana ɲɛmɔgɔ kapitɛni Ibrahimu Traoré ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma Burkina Faso ale kɔnɔna fɔ ka taa se a marabolo misɛnninw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se fɔ boboyanfan ma ale ni u ka jamana kɔkana fɔ ka taa se Haïti ale ni marabolo caman u yɛrɛ kɔni ma u bɛɛ lajɛlen bɔla ka taa foli bila ani tasibila kɛ ka marshiba ko o yɛrɛ kɔni boloda ka ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma kapitɛni Ibrahima Traoré ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma o y'a yira k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni ba a kɔ a ye baara minnu kɛ ka tila ka foli bila kɛ ka ɲɛsin a ma o wulikajɔ ninnu na. An bɛ taa Nigeria tarata don avril kalo tile 29 san 2025 a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Nigeria ale nord est yan fan u ka bolimafɛn dɔ o yɛrɛ kɔni tana don bingani wale tigilamaw ka jan cɛjugu la wa yira k'a fɔ bingani wale jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko groupe état islamique maaw olu yɛrɛ de kɔni bɔla ka ni bingani wale fɛn cɛjugu in don dugukolo jukɔrɔ ni o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to bolimafɛn o yɛrɛ la ka ni o kɛla sababu ye k'a to maa 26 ɲɔgɔn kɔ ko o de bɔnɛna ani na wa yira k'a fɔ maa 26 minnu ni olu bɔnɛna u ni na sa ko olu yɛrɛ kɔni fanba yɛrɛ kɔni u ka dugu sɛnɛkɛlaw ye ale ni u ka dugu commerçants an bɛ Ala deli badanɛma Ala k'a di u bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ.
kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Kenya a yirala k'a fɔ kunu arabadon avril kalo tile 30 san 2025 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka Kenya ale député dɔ ko o yɛrɛ kɔni bugɔ fɔ ka taa a bɔnɛ ani na u ka sigida kɔnɔna na wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tilebiyanfan wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tilebiyanfan ye ko o wagati mototigi fila ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ munumunu na u ka sigida kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ni ma ko fɔta u ka ni député ka a yɛrɛ bugɔ fɔ ka a bɔnɛ ani na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ an kɔkɔrɔ donbagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jawando service ni olu ka baara bɛnnen don terrain ɲuman olu de bɔlen ale ni so ɲumanw jɔli an ka foli belebeleba b'u ye u ka terrain bɛ Cikɛni na u ka gendarmerie cité kɛrɛfɛ Cikɛni na terrain ale yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 5 fo ka taa se 100 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la terrain dɔw b'u u fɛnɛ bolo Banankɔrɔ ni o yɛrɛ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 5 ani 100 o ɲɔgɔn kɔ la u ka senu terrain o yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 7 ani 100 ɲɔgɔn kɔ la ni e maa o maa ni bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ terrain ko kunkan ko la ni tɛ fɛ ka kuma caman kɛ i ka terrain ko kunkan ko la ni bɛ fɛ ka lafiya ko o sɔrɔ so jɔko ɲuman na i b'i ma don Jawando service la olu ka baara bɛnnen don ni cɛ ɲumanin ninnu dɔrɔn de ma Happy Nice an ka foli belebeleba bɛ a ɲɛ ale ka baara bɛnnen don kusi feere de ma kusi min n'i b'a don i den na k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ sɔrɔ a la Happy Nice ale nanen don walasa ka denbaw olu de lafiya aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na